بالعالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما بعث معاذ بن جبل لما بعث النبي معاذ بن جبل إلى يمن قال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما يدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. بل ما دون تمنى أن يني حديث بين دامنا نيجي دني معاذ كي كتا يمن أكتو وله كنا سلام يما balmo me cide nye min fo mo ajwe ako fen folo min nubu wele kata umma nubu wele kata ma seru kuma fula uka shere ya ko pato fen site min ka pato tieni ala kelempe ute uka shere ya na ye kona kadala ko muhammadu ya la ka cide je me cide nye munda ninka أكو فإنهم أتوا لذلك فعلمهم أن الله فرض عليهم 5 صلوات في كل يوم والليلة. كيرنكم واجما نيشيركم فلا نوما سنما وما نفهموا كنا فمور شفوية والله بالمام بكون نجاود كويدا نانيا مي أنساليرا لا يا من أنيه an sunna ala ya minanye anye jakab wala ya minanye anye sinju to wala ya minanye anye fonnan shiraw kala ya minanye ni lesiri fulaka famude ala kelimpe ka bato mbalimo ka famude ka fo ciden wore sima chama ciden de ciramma o ka famude ciden ko mwajuma numan num fula ko ni famu kana fe ngore fuye parce que hari nuya kya tuna ba balma minye sewa seru kumanye anye dofo ola dersu temene ona kasartu la ilaha illallah anyo kasarti surman fo odo kusurnya surnya bi wanna muhammadar rasulullah akomma jika fuye ko muhammadu ya alaka kidene balma nin kuma min fulani nye nabi lado silamiya kono ko muhammadu ala ka cidende kuma do ka foi dala ce katemewa sartu de ba fana law ni ko muhammadu rasulullah asarati folo ali ilmu bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam foi ka ciden ka sunnato ni ko muhammadu rasulullah asarati folo ciden ka sunna dode anyanyi ni ka do wori ata ciden yire ko alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di ciden ko bawma yenne ka sunna minade aninka kalfannanu munun kandara kofe aku ka sunna mina talibul ilm faridatu ala kulli muslim ciden ko doni nyine fardado silama kelen kade ni ya men ne sunna moy ne be ciden ka sunna ka adode ni te ciden ka sunna do ibe to ko chogode mbal mambe min fo awi sunna ko min fulen ni ko kurate de anye ninde kalankari sala ko anye sunna de kalankal la dari ko mimbe soma de risalatiki ko wala yakmul qawlu al imani illa bil amali wala al qawlu wal amal illa bin niyyati wala al qawlu wal amalu wan niyyatu illa bi muwafaqati sunnati ni risala kolonje de
maliya unyerebe fiqh kitabu min kala konni yelli maniya kuma ceri kuma fula konni yu foyin nenka ko ate dafade fo aka soro abi dusukun kono akonni ye ceri kuma fula yun fo in nenka abi kan ngani ala fala dusukun kono ko ama dafade ko foy ka ke walete arisala tigi sagira ka fo konni ye ceri kuma fula nu yu foyin nenka abi dusukun kono iya ke wale fana ka barake akwa madda fati wasade kwa ka beciden ka sunnama nunu ye fiqh ka kolonje wudew yika fota yika keta yika nganiyata arsala tigi akonna ma beciden ka sunnama fubi bolo awalla qadar tigi ko togodi ako wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm Allah fi wa yashal al ulama wa yaqtadi bil muttabi'in li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam al qadri fiqh kitabu min be kalam malikono ya ako silama balighu koy kana fuike dinala koy kala ka kiri do ola ni tongo fen ko ni baraji ni kode ni bato dero akuma kalama ake walilama algadari tigi koy kana kede ni dere lati bolode anyanyi ni de folo ne ba fe kanin kuma min ko dina la ba fe kanin bato min ke ala yemmu ko ninna ala ka kire jumay ninna ala tigi ko ni mo nyanyi ni ko do folo koy kana barakede abe ko mi do ya nyininka ni mo mi makala do akon ni ma kala kala mbaw nyininka ni e ba fe kana minke dinala kana ke ni dele la tibolo ni ma kala akoy ka kala mbalu nyininka e karam makala mbo iku nyininka abe ko mi doya nyininka la dar tigi nyininka ako karam mo kacade karam mo sugu kacade karam mo do be uyu yireke karam mo makala karam mo do be ube bidiya de ka karamogo do be ute foy la ni jonyoro nyini ni ta nyini te e ko ne ka karamogo nyini ka la dar tigi ko yaqtadi bil muttabina li sunnati Muhammad akoni ya karamogo nyini ka kana tugu karamogo be ko de karamogo munum be tugu Muhammadu ka sunna ko ka tugu lu de ko de kana tugu karamogo be ko de ko karamogo munum be tugu jiden ka sunna ko Allah dari tigi fiqh kitabu min be kala maliya ko ka tugulu de wala ninde Muhammad rasulullah ka sarti folo jiden ka sunna do de anya do ika kya ka ha hadamade be ni sara antari do kaburu kono jiden ko nanyan ko di etilo be an ka samara kaunan sagito malikiya fula de be dugu kolo farakana ima ki sigi kaburu kono iti tunin ka fengure la fen saba ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka malikiya te mo nyinin ka majahabi ko la kaburu kono ati nyinin ka shekula ati nyinin ka mabala ati nyinin ka lestela ati nyinin ka demokratila ati nyinin ka ladala ma rabbuka etigi yo dede na ya suri ni tawhidi donna kaburu kono ikanyana maya yi ala kelim tude batima foy faraka ibo jabi ba fon tigi ala de mini tawhidi de be dode ni yo jabi ba ho ma dinuka e ka dina ye jumaye na ya suru silamiya nyuma inyana maya rode ka anye silamiya chogo min ko odo huwa al-istislamu lillahi bit-tawhidi والإنقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله نا يا سوريني الإسلامية سجود دونا كبر كنو يبو فنا جابي بس الإسلامية يده كي يركورو على إني توحيدية كي يركورو كعلا بتو إكباريا كابو مشركيا ما أني مشركون نيني الإسلامية سجود فنا دونا كبر كنو نيم مالكيا فلاي نينكا درو يبا فونتيجي على ده سبنا وما نبيوكا ikan nabi nyuma ye jonye
mogo kelen kele be mbalmo ikam mogo folo be lagara koy min malika fulate mo sinyinin ka kam mogo folo la pa korote mo ko kerote te nyinin ka wulula kaburu korode ma nabi yuka ikan nabi nyuma itonya balmo na ya soro enya na mayara ciden ka sunna de ka baloka ka saka ino de donna kaburu kono nu ko ikan nabi nyuma juma iba jabi ne kan nabi nyuma muhammadu de min balmo na ya soro ni sabab be manya e bolo ko mi jiya silama chama be to mi ni sabain kele kele te na nyesigile mbi bolo ina pe nyaka milende donna kaburu kono ni malika fula yininka ma rabbuka ma dinuka ma nabiyuka ibafu ha ibi yereke komi mbi miri ka fo ite se ka fo ina nyuma mado Allah ba ibafu ladri ntado kuntu kama yaqulu nas betum ba fo la ilaha illallah fana tumbe la ilaha illallah fo do be ko silamiya fana tumbe silamiya fo do ko muhammad rasulullah be ko muhammad fana ko muhammad rasulullah menema netado malika ba fo la talaita wala daraita ema nyanyi ni jinya kono ko do ima tugu muhammadu ko jinya kono sisa de bena fo anya kuita do summa yadribuhu bi mitraqati min hadidi fayashihu sayhata yasmahu kull say illa sagalain ciden ko ni malika fula ni jabu manye bole kon tado akon nege fi marato de be malika fula yimbolo ube nege fi marato nke ki gosi tilo fula ni nyogonche akoy be kulo kanna jinya damfem be ba me ko jinani hadamade on nege fi marato dana hadisa wurela ciden ko hiju kala hakke min be nyogon soro minna ni ye marato inda ko ka atta ute saka wule ka bonola ni jabu manye bolo ibe posini udude e won bali maw ni mo min be nunu nya pawye ki prepare latige o tigi kanka kanude kallame de wa katuga ko de wa me sisan silama chama be ba o tigi de ma ala ka hakli man dama de ni nye polo ciden ka sunna do afulana muhabbatuhu sallallahu alaihi wasallam muhammad rasulullah ka sarti fulana ciden kanude ciden kanu aka kuma ka aka kewale uko kumin kera ciden nyana ya sabati iko bila pembenye ciden de ko la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in ciden ko de la kelente siga ke mu'mini abara foy kan ne ciden kanu ka teme yire kunka in kanu ka teme kan na foloka in kanu ka teme deunka in kanu ka teme bange bagauka in kanu ka teme tiam mo beka ni mo ke te mu'mini ibe ciden kanu bila ni benye de ciden ko ikale kanu ka teme yire kunka iki kanu ka teme bange bagaka ebe ta woli ju ube men woli ju ni sewuni ma ba ube de kanu ka teme ciden ka o tanu ko majamu ka titiru ni pasamanta di o ma minte ciden boloyere jamana en kona be foyere do ba foyere be mo do foyere ko ala ye min ka ya ma ke cidenye ala ye min ka ma ke nabi nyima ye nunu nya kuma wiya ibe ciden de kanu kateme pembe ka don do la umar ibn khattab ko ciden ma akon ne bi kanu kateme pembe ka fonyere ku a umar ko ciden ko umar ko ikalli mana ma dafa de ko ikanne kanu kateme yere kun kade awa umar ko cire wallahi mbi kanu kateme pembe ka mbi kanu kateme nyere kun ka sisa ako ali ana ya umaru ako umaru sesa isera limane ama sisa de ninde fulanna cire kanu kateme pembe ka fulanna e sabana muhammad rasulullah sarati sabana ta'atuhu ibetu ko cire de ko de ala do ke qur'ana kono ya ayyuhallazina amanu atiu Allah wa atiu Rasulah ala de mu'minu wele ako mu'minu ayetugo ala ko akatugo ciden ko ala de ko qur'ana kono wama ataakumur rasulu faghuduhu wama nahakum an fantahu ako ni ciden min dawma dina li sariya la yaumina ciden nyaw bal min na ya toyde
qur'ana kuna lama mo wore yiranna ko ala ye ciden de yiranna be tugu ciden de ko ante nyugo negewo ante siga folila ante sira folila ante juro wallahi mbalmu ni mugo mugo yetta bolo wore bila ciden ka tabolo nye ina nyagalama ino betallagra alama mugo shire la qur'ana kono ni ciden de Cheikhu ma fuye ma ba ma fuye ma jahabi ma fuye karamo ma fuye lada ma fuye ciden de yirala ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiu rasula ala ko mu'mina ay ala bato ka ciden bato aka tugu ciden ko wama takum rasul faqujuhu ma nahakum an fantahu ciden min dawma ya mina ya bali mina ya toye ni nye sabanay nanina تصديقه بما أخبر به ciden yanyi kibarani minye da olade ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi ala yorede fo akon mu'minu ayedda alala ayisralanye akadda akaciden وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ciden te kumana nin dungoy koy ay fem me fo abe wahaw awa sisa jamana kono paratu sorola ulu yere dalente ciden na ma kote ciden ka hadisa la ko alqurani yunaw ko min be qur'ana kono doram be sode ma me hadisa ko ma soma e matta ciden ni mugo maso ciden ka kuma ma ima cinya tigiya uko ciden de konnin ka fote akonnin ka kete nin kera nyana ya sabati e ko e madda wala ko min be qur'an e madda qur'ana yerela ni dara qur'ana de qima ako wa aminu bi rasulihi qur'ana de ko ma ko yetta alaka ciden na qur'ana de ko ciden te kuma na nindi moy ko ye fengo ne ala de ya wahawama qur'ana kolodo ni cide nya fuye ala ko ma fona yerede ne de ya awahawama ne de ya ciyama ni hadisa sahalinde do ala ko ma fona yerede ne de ya wahawama ewa ikadda cide na sallallahu alaihi wasallam o ko fe muhammad rasulullah sallallahu alaihi munye wa tahqiqu li ibadati ala manhajihi ikabatoke haqiqai ciden kasirade walla nyubadallahi la bima sara kana alabato ni sirasije ciden ma minki masirai wodi ato ko kabatoke haqiqai ni ciden kasirai sallallahu alaihi wasallam wattabi'uhu la'allakum tahtaduna ala ko ayettugo ciden ko o beke sababu abe kanda ni aya ya yiranna mugo mattugo ciden kasira ko ala ko kanda lente wattabi'uhu la'allakum tahtaduna ayettugo ciden ko na tugura ciden ko beke sababu abe kanda ni mugo mattugo ciden ka sunna na sira ko ala ko kanda lente amma fode ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mugo iye bara kenin dina kono bara men ne mi nyamariyala ika bara be sadiba man abadallah bi ghairi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ibadatuhu mardudatu alayhi ni mugo ye ala bato ni siraye min te ciden ka sunnaye la garaye bato kala ba be monto ka sagima ciden de yo ko abdullah ibn mas'ud ko la yanfa'u qawlun bi ghairi niyyah ولا ينفع قول والنية بغير عمل ولا ينفع قول والنية والعمل بغير سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود ko kuma temu gonnafa kuma minnati dusukun kono onni kuma fana afora abid dusukun kono
ati nafa ni ma barake akon ni kuma kona fo abi dusukun kono iye barake dina la yere ati nafa na te sunnaka wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tatabu subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Quran aya de nunu nyew ala ko ciden ni tasira min nana de konni ode ne ala ka sira tirelenye be ka tugo ko u ko de ma ko trikita teria ko ale ko be ka ta sabode ni ko be ka ala kilempe u bato be ka tugo ciden ko sira were kana ye mo bolo ko ye trikita teria ni trikita teria be Qur'ana de korode ala de ko ciden ni min nana be ka tugo de wala tatabu subula akwa kana sira mise manu batude fatafarraqa bikum an sabilihi nuba faraka wala kasira tilelema cide nyenni aya tawsiranye ani sebo sigile dondola ayet tere njando aya cite ka tile akoninde fulala kasira tilelenye tere mise manu tere njai tere tilele nkine na numa cide nye tere mise manu nchi awa ko nin tere mise manu munu fule ni yede nunu de sira mise ni nunu nye ni sira mise kelen kelebe ibe hadamaden setane do len sura kunna nabe mo wole katama minye pidia sira wu akon ni sira mise ni kelen kelebe ibe hadamaden setane do len sura kunna nabe mo wole katama awa mbalimo ni mo min ko be ka sunna mina eto mo farala yede ni mugo min ye bidiya ke dina kono de ede ye dina fara ede ye mugo fara e pe de fara la ka bosirala ala yo de fo fala tatabu subula fatafarraqa bikum an sabilihi ala ko kana sira misenu bato no ba fara ka wala ka sira tirelema mugo ye sira wureta min te kiden ka tasir na ka sunna ede farala ede farala ede mugo fara ede dina fara min ko ambe kajje ka ala kelempe bato min ko ambe kajje an ka kiden ka sunna mina ode ye dina fara nyogon ko ode mugo fara nyogon ko ode to salafu saru tumba ko ahli sunnatu wal jamaatu wa ahli bid'atu wal furqa ko sunna mugo ni fara nyogon ka bid'a mugo ni fara farali sunna de be mugo fara nyogon ka bid'a de be mugo fara ni yaye tiyan kono fara be dina la farali be silamanu nyogon te foite ni bid'a mugo te ulu de mugo fara de wala be katugo ciden ka sunna de ko sallallahu alaihi wasallam fa inna khayra li hadith kitabullah wa khayra li hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam ciden tum minni ko ka kutuba de la ako kuma min kausa ni kuma be alaka kuma de do ako tasira ni tabulo min kausa ni tabulo be muhammadu ka tabulo ode kanyi kateme tabulo be ka ewa tabulo worete jiyan kono nyagon degi ni nyagon masalaha de do sunna nyo fawuye sisa risala yode fawuye laqdari yode fawuye imamuna maliki yode fawuye imamuna maliki ko man hadasa fil islam bidiyatan yaraha hasanata faqad jamanna muhammad qad khana risala imamuna maliki ko ni mugo ye ko kura do ni dina kono bidiya e yere ko fana ko ni nye bidiya de me bidiya nyuma de do akoy la halaya yere ko muhammad jamfanti de wakati sera donc wakati sera mbese ka tatuya sini ube wakati wore meni ala ya no ya ambe temato ka membal mambe min faraninka tiden ka sunna do mu ani mo min be tiden ka sunna ka mimbe tuwa tigifo ka tigikanu ka teme akede ni munu masto sunnama amaso sunnamo akwabu kelede atese koy لا تجال طائفة من أمة جاهرين على الحق لا يضر من خجلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله ولا ذلك سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بالعالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد
أن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما بعث معاذ بن جبل لما بعث النبي معاذ بن جبل إلى يمن قال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما يدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. بل ما دون تمنى أن يني حديث بين دامنا نيجي دني معاذ كي كتا يمن أكتو وله كان سلام يما balmo me tiide nye min fo mo ajwe ako fen folo min nubu wele kata umma nubu wele kata ma seru kuma fula uka shere